Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique ko bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ mago b'a la sa o filɛ ne Kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale kongo dɔrɔn i ni a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Kɔnɛ ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline, ale ni réussite o ye olu jɔrɔnanko ba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Mami bɛ denguli kɛ o ɲɛna ko a kunkolo tɛ a fari fan dɔ ye. An lajɛbaw an'u la. Nin ye Mali kunnafoni ka bi kunnafoniyaw waati selen ye. A y'aw bisimila. Kunnafoniya daminɛ la kunun sɔgɔmada to dunnen kɔ an ka finitigilamaw ni jafaranyawale kɛbaw karila ɲɔgɔn na. O kɛra Koro ni Baɲangara ni ɲɔgɔn cɛ. U karilen ɲɔgɔn na an ka finitigilamaw ye banbagaci maa 15 bɔnɛ u ni la. O kunnafoniya in kɔni sɛbɛntiya la an ka chef d'état major général de fɛ. Bi alamisa octobre kalo tile 7 san 2021 diɲɛ jakuluba min bɛ n'olu ka baara bɛnnen bɛ kɔriko ma olu kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛba kɛ ka d'a kan k'a fɔ ko kɔri tɔgɔladonba ye bi ye. O ɲɔgɔn dalajɛba in kɔni kɛnɛ kan sa kɔri baarakɛlaw ye kuma caman falen ɲɔgɔn na ye. Kɔri baarakɛlaw y'a yira k'a fɔ ko ka kɔri don ba la ka yɛlɛma ka kɛ an ka fini dondaw ye walasa maa minnu kɔni ka baara bɛn bɛ kɔri ma olu bɛ se ka nafa sɔrɔ kɔriko la cogo min na. An bɛ taa Kayi mara la an bɛ taa Bafulabe dugu kɔni kɔnɔna la. Bafulabe mara la dɔgɔkun tɛmɛnen ja dɔw kɔni tun bɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la ko jɔnya wale talen bɛ ka maa dɔw sɛgɛrɛ. O maa ninnu kɔni kun minɛnen bɛ k'u siri ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni da u kan. Jɛkuluba min ka ca bɛlen bɛ adamadenw lafasali ma diɲɛ kɔnɔna la olu ye weleda ta ka kɛ ka kiiri tigilamaw kɔni sɛgɛrɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna la yan nɔ k'u ka wuli cogo bɛɛ la ka fu siri nin ko in kɔni dan na a ɲɔgɔn wɛrɛ kɔni kana kɛ an ka jamana kɔnɔ tuguni. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw fɛ yen. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko camancɛ fanga min bɛ Laginɛ jamana kɔni kɔnɔna la sisan o camancɛ fanga ɲɛmaa o ye a ka gouvernement ɲɛmaa kɔni suganti. A ye maa min suganti sa o de ye Mohamed Beyavoki ye. O Mohamed Beyavoki si bɛ t'i jɔ san 68 na. A ye yira kɛ k'a fɔ o de bɛna a ka gouvernement kɔni gérer nin camancɛ fanga in wagati kɔni kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani layɛbaw ni ne kɔni kun y'aw ka bi wagati kunnafoniya ye k'o lasaw ma bamanankan na aw denkɛ n'a balimakɛ Amadu Sanba Gise fɛ aw kan bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma.